balima o très urgent ko premier ministre Choguel le kan mangene malien mun be premier ministre Choguel la docteur Alaye Bokoum amène aller bla ligne 100 ale bena explication di an bela jele mena mais mun be premier ministre Choguel la bela jele mena bo kalama oh kambalma et ivoirien be ka Mali mobile la jom Mali ni Côte d'Ivoire frontière yoro la anyo information sur 100 donc ambe kuma kan kele mfo ambalma ivoirien yana ambe de kelenye u ku bolo dusula jamana flaw be négociation na faut pas que anga bi jodo kono mumena ni kele jamana flan nyokonche donc o nyafo bela jelen ko me malien au nouvelle de baby ni ala sonama amena docteur Alaye Bokoum talina 100 avec quelques minutes rondia mais docteur Alaye Bokoum wole abena nyafo ngena ko premier ministre Choguel kama ngene mune be premier ministre Choguel la abena détail bela jelen di ka malien be bo fil la pew mais mena kuma kele fana yaninga don kuma la premier ministre Choguel te ka repo chamanta avec kaka tampe de ke barala donc et docteur Kenya fana kaka reporta mais a kan Alaye Bokoum da ka temene kan mena Alaye Bokoum wole tout de suite kale blalina ale be information claire taka di awma am bela jele mena famia munde bi donc me docteur Alaye Bokoum wole sanno aba aketo mega docteur Alaye Bokoum wole san abe information di malien de bela jele me bo kalama a shikena paniquer Choguel ga banako ina mo shikena paniquer mega docteur Alaye Bokoum wole abe information di 100 et bien ayre ngina ka bitati fo aya aketo de billet samedi 13 août 2022 donc ambeka docteur Alaye Bokoum de wole tantuwa la aba aketo mesika ka tukuni bon ta don fefe ba ka lina ambe docteur Alaye Bokoum wole ale be explication di mune be premier ministre Choguel la allô docteur bonjour oui comment ça va le grand secours national ouais on est là Kodi Basita là wallahi alhamdulillah mba bo bela jelen klubi la et ko premier ministre Choguel ko amangene donc vraiment ambe do gala ka noya ke et ay keroubla quoi ay keroubla voilà ay keroubla quoi donc ambe fait ka explication di munde be premier ministre Choguel la allô docteur abina fa ka limbe ka déranger doni quoi donc docteur Alaye Bokoum na explication di malien dem bela jele ma tieni muso demiseni makoroba mune be premier ministre Choguel la abena nyafo am bela jele mena la mesanno parce que Afrique ligne manoko kumaro la donc mega docteur wole abena explication di bela jele masanno mune be premier ministre Choguel la ne ala sonama am bela jele mena la mesanno donc ukoko repo ko uniforme bala mais ko ere munu ba jukoro docteur Alaye Bokoum bonjour ça va bah donc mon club là et comme on est premier ministre Choguel là au juste c'est quoi initié bi la parabe fombe e fana fo kosobe e faso jo merci beaucoup ala tanto joy ala kosobe autobe transition de pour gatanya effectivement et pardon depuis que premier ministre tara États-Unis a qu'il ba la second ba de boraye au mois de septembre anana uye nyogonda maka foka ka reposer jusqu'à 10 jours nama a madame do ke droit bora donc ça fait 14 mois le premier ministre avait bara nat bora aka sel la droit avec sport que pendant quelques minutes 15-30 minutes katla katara ke yorola généralement cabine 6h 5h30 6h jusqu'à 21h 22h nana domina kosobe tiliala ouais c'est que les 20h et généralement c'est les cours de conseil de ministre le conseil de ministre qui est dominant et avait pour donner sur les week-ends tellement avec c'est que il y a pour katana résidence la reka pour famille rekono kuma dola donc mo mindo baraka da tellement que aka médecin be kuma na ka décès donc ñe ba la médecin parce que ni mo ko kenya alata ko fe na kal fara ela e fana faire do pays tout ce qui t'appelait donc dernier temps la moi je l'ai vu il y a à peu près quoi je l'ai vu il y a 5-6 jours la dernière fois si je me rappelle bien et il est même dit ce jour-là son excellence dès qu'il faut s'arrêter effectivement et c'est pour te dire simplement qu'il est excessivement fatigué et c'est les médecins sont obligés à aller à l'aéroport. Vous voyez le repos forcé parce que Bana doit be mo la mimbe
Donc fatigue générale. N'a jugora avec transformé avec fatigue chronique. N'a que la fatigue chronique avec c'est qu'à pour faire kamanka. Donc médecin sera non y'a qu'à plado obligatoire là. Mais mon c'est qu'il y yoro ya boui. Donc il y a premier ministre Choguel ou ya mabo moro là quoi. Moro ba yoro ya mabo yoro ou ya mabo. Allô? Donc il y a un téléphone fram na la quoi. Kamabo moro la peu. Donc malé on bela jele ni kuma mede. Na be nyogon bolo chouni clé ne na tigi boraka kuma ya même pas 30 minutes kenya ko. Bon mun na be baraka primature la ni. Boraka kaleson do fana boraka kuma. Donc honnêtement mo be ka mun fo ko ABCD ko commande o lu yara be mun ni ala fe mo si kisilen to ma koy. C'est ka bemine. Ga bibi na ne beaucoup de ba alien bella a bla audio la bla fin kadier. A cité tien. Le Premier ministre est excessivement fatigué et et il force, malgré l'avis de son médecin, malgré l'avis de tous ceux qui sont autour de lui, qui sont de la santé, y compris moi-même, donc bi où il a forcé des cas, faut qu'on a marqué et ils l'ont isolé depuis combien de temps maintenant et ça va prendre quelques jours. Et d'ici la semaine prochaine, peut-être mercredi, jeudi, je vais faire une interview de télé russe là. Je vais faire continuer. Je vais côté faux. Ok. Donc AVC, Premier ministre Choguel, Ugo ka krigarala ka pindu kuma ko AVC bala. Est-ce que kuma est chien? Donc ya sebe ko AVC bala de ka bora ka pindu kuma de a krigarala de. Est-ce que kuma est chien? Non, ni munu ko AVC bala. Il y a information bon mimbolo ugo ira. Voilà. Abora akera yoro mino ko yoro fo. Akera minya no ko mo ko kelen to ko fo. Mais ou be ba fo de ko Jeune Afrique de fo la information bon. Et Jeune Afrique te Mali fait où? Jeune Afrique te duma fo Mali ma wo e France ka fendi. Mais Mali to jate bleu. Parce que anya me ko ouverture media mo ko fana ya bla o ka page sans fait. Nga ni bolo jamana. Tous les médias qui sont contre la transition anga voté ou diabo. Abana. Je dis bien les médias qui sont Malien benire ouverture média de bora ka bla ka feza ko Premier ministre Choguel ko AVC bula ka soro tienta la. Ya boka tlaka boni ke ko ya ka fo kulu ya bo Jeune Afrique de la. Udumba do fara Jeune Afrique France ka média de. Udumba do Jeune Afrique te nyuma fo Malika. Tu es le maître aujourd'hui. Merci. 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 Il veut comment faut comme un mandi doye, mais ça que moi quand même tant que tu ne m'insultes pas, tant que il te galon d'amour là, le reste là vraiment c'est la forme. Donc moi je te confirme aujourd'hui, AVCT Premier ministre là. Voilà. Ama krikara fara kapi. Aïe, foi. Malien. Je donne des instructions à quelqu'un ce matin que moi j'ai vu. Car instruction du Bogoma Karsa Linke. Donc c'est pour te dire que Oubeka fait là, mais c'est vrai qu'il est excessivement fatigué. Moi, ce que c'est que la fatigue générale, ce que c'est que la fatigue avec la fatigue chronique. Pendant des dons bien beaux dons. Là, ça réduit un peu tes capacités de réflexion, de travail, de tout. Même moi aujourd'hui, j'ai de tout le flanc gauche, depuis l'œil jusqu'au cou, des douleurs. Parce que simplement, ça arrive à tout le monde. Mais avec Dieu merci, avec cet incommaté, nous nous faisons quoi et Allah ka nous va diabi. Amen. C'est vrai qu'ils l'ont isolé. Et ça aussi, j'ai vu Joliba dire que Kabeni Yorina. C'est qu'il n'est même pas normal. Parce qu'ils l'ont isolé, ils ont dit qu'ils l'ont isolé. Parce qu'il allait vers envergure mina. Mais s'il est isolé, il n'a pas son téléphone, il n'a qu'à faire dans sa famille, tout. Et son médecin traitant. Donc, nous ne devons finir le Premier ministre, Dieu merci, il n'a ni AVC, ni l'AVC, ni le coma. Abana. Donc, aussi le tien. Mais quand même, il a été isolé, il a été mis dans un repos forcé. Voilà. Les médecins l'ont obligé d'aller, il va dans le repos forcé par un affaire mouillewa. Ah ouais? Pour que la personne dorme beaucoup plus. Tiens. Moi, j'ai vu le Premier ministre plusieurs fois. Eh Allah. Tellement de façon de là. Je l'ai vu manger dans sa voiture. Eh, Malien Benire.
tellement Choguel te temps soro avec dumuni ke ala yɛrɛ ka abe bɔ ka dumuni kɛ mobili kɔnɔ awa Choguel te naani sɔrɔ ka sinɔgɔ a bɛ ɲini ka san kelen a tɛmɛna san kelen na Choguel bɛ si baara de la ni Assimi Choguel te naani sɔrɔ ka sinɔgɔ. Ça fait 14 mois qu'il est sur ce rythme-là. Abana. Aux États-Unis, manga magoala parce qu'à bord États-Unis trop il a isolé. Ni mo mi magel la possibilité de ko kera ni ka kele de dos. Même là il n'a pas respecté le maximum de jours. Et souvent moi je vois son médecin lui prescrire du repos. Premier ministre t'as repos que 2 jours, t'as repos que 3 jours, faut voyager, faut faire ça bien. Mais il va le mogomindo adamade do be ni mo ye barake à placer. Oui, tiens, ça c'est vrai. Malien Bella Dileni Mede. Tous ces ministres. C'est quelqu'un qui veut tout voir, tout savoir. Est-ce qu'avec même les textes qui sortent de chez lui, moi dans la nappe de Sarakaba et Allah. Même les textes qui sortent sur ses pages, il y a un tableau. Donc, mon me fait un beau castron, c'est pas exactement ce qu'il veut. Mais Misali Kelen Diba. Référendum du M7 tout dernièrement, loi électorale Kola. Mais pendant qu'il y a un bois et tant d'autres. Référendum Flana, il n'a pas voulu que Moro. Non, attends, il surveille tout autour de lui, c'est un grand communicateur, c'est un grand communicant. Non. Et puis, il y a certainement des gens qui ont cherché, parce que je sais qu'il y a un télé russe qui a cherché à voir, il y a d'autres télés, il y a d'autres trucs qui cherchent à avoir son interview. Et la télé russe, vous allez avoir peut-être le mercredi ou le jeudi d'abord à interview d'Inala Sonam. Voilà, mercredi don, ou bien jeudi don, ni ala Sonama, ou bien la Premier ministre Choguel y a Ouniana, avec qu'il reposait de, parce qu'à tes temps, il reste Choguel était à l'état sur le Dominik, à la Reka Sokono Kumarola. Choguel, Premier ministre Choguel, Dominik, à mobile de Kono Kumarola. À tes Hernani Soroka Sinoa, Katia Sangele, à tes Hernani Sinogo, avec Air Flade Sinogo souffert. Tellement avec face au Jola, Pereson Baka, Fembe Baka, la Gossi Baka, Neni Baka, au bel avec face au Jo. Au bel à maille reculé. Et comment t'en fais? Ça, c'est dans la primature même. J'ai amené 3 équipes de 3 personnes, de 3 groupes différents. Mais je vais expliquer parce que j'ai cherché rendez-vous avec là-bas, c'était parmi les derniers touristes, c'était vers 20h passé. Ayaka tiers de le bimbe au Québec à Dunan, tu fais qu'à trop, pas trop problème, tu fais qu'à trop parce que après, ma cherche moi quelque chose à manger. Je commence à avoir des vertiges. Hein? Malais au club n'allait. Cherche-moi quelque chose à manger. Au tara, ma fille sur parce que heure là. À la banque, t'as biscuit. Il veut biscuit gaza. Biscuit. Neni ala di karate. T'as biscuit t'as kata di premier ministre. Tellement qu'on va premier ministre là. Tellement mena bara là. Tellement. Comment bah la face c'est qu'à faire. Moi je l'ai vu. Non mais. Ta bara ke foga jeli kasa tia nuna. Ta bara ke foga nyana mini. Face au job bara. Il a comment faut? Bon, c'est quelqu'un qui aime être dans. C'est pourquoi Mourotama l'en veut. Même moi c'est comme ça. Alinga maçon. Na benga sojo do mena. Nega sabe comme si ne ba jo. Ne ben jo ali pliki platuko. Na ma jani ba ko ni yoro na ne mundu an ne mun kala nite. Oche. Ke ne jo le nyana. Pambe no ni. Oche. Bore kele abesima. Pliki jo na. C'est-à-dire il est très méticuleux dans tout ce qu'il fait. Non. Et malheureusement, sur le plan physique, sur le plan intellectuel, sur le plan moral, on ne fait rien pour lui. AVC bala. Tellement où t'es Choguel fait, faut mettre là la photo ko AVC be Choguel là. Malion. Donc faut être Choguel là, faut être dengue te premier ministre Choguel là. Oh tiens. Choguel est mortel, il n'est pas à l'abri de tous. Oh tiens. Amin Arabi. Oh tiens. Une femme bébé c'est ça tu vois. Pour venir travailler pour le Mali. N'ala sonama. Parce qu'à la base n'a déjà trop. Abina seka barake chuko mikadai. Parce que là il fait des gars trop pas faut que tu reposer et lui il veut faire continuer son travail. Wallahi. Anga Choguel demain. Wallahi. Wallahi.
Allah kana foyi kala. Allah kana foyi kala. Moi, je l'ai vu, c'était sportif. Voilà. Chaque matin, il ne fait pas moins de 30 minutes de sport. Alhamdulillah. Moi, je l'ai vu. Non, c'est pas que parce que tiens, il est comme quoi. Non, mon gars, m'a dit, et puis il est reconnaissant. Wallahi. Eh Allah. Parce qu'il veut la tirer pour y en a tout comme ça dit que comment nous faisons la tirer ça. Il veut comment nous faisons ni il y a qui la ni connaît il va foner. Et puis ma fait ni ne fait. Voilà. Il ne n'est pas baraque, il va foner là comment ben non alors stabilité du match. Abana. Il y a si un problème là. Abana. 11 fois ni qui va foner je vais Abana. Abana. Jusqu'à ce que le Mali soit stable. Abana. Parce que comment de photo pas là. Comment de mon fois t'aimer quoi. Oh tiens. Parce que mon cas peut être Robina quoi. Ni Allah sonama. Wallahi merci. Ni yɛrɛ bɛ se ka kuma laban minnu fɔ an bo continue i bɛ k'an bɛɛ kunnafoni ni Ala sɔnna information kama i b'a fɔ mɔgɔ ɲɛna k'i ye diplôme sɔrɔ mɔgɔ bɛ sigana ko la moi je vais diplôme i bɛ k'a fɔ o diplôme tɛ foyi ye diplôme est fait de secours parce que ça te permet de faire l'analyse ça te permet de comprendre ça te permet k'a fɔ i b'a dɔn mɔgɔ min bɛ denmisɛnnin fitinin kalan wa hali kuranɛ la taa ɲininkali kɛ ne ye alimami den ye mɔgɔ min kalanlen don ni bɛɛ ye mɔgɔ min bɛ kuranɛ dɔn ni bɛɛ ye mɔgɔ bɛ silamɛya dɔn ni bɛɛ ye o de bɛ denmisɛnnin murumurunin kalan o tiɲɛ c'est vrai o de bɛ denmisɛnnin murumurunin kalan parce que u b'o de bila pour que n'a ka don cogo min denmisɛnnin la ko kalan ni Ala sɔnna ma dɔnniya ka dɔgɔn dɔɔni o de denmisɛnnin kɔrɔbayara o de b'u kalan taa ɲininkali kɛ alhamdulilayi a kun bɛ na o tiɲɛ ne yɛrɛ tun ye karamɔgɔ de Mali la o n ko ne ye Thierno Ndiaye kalan ouverture média la ne tun ye professeur d'anglais de Mali la avant de venir aux États-Unis voilà parce que il bɛ galon i bɛ maloya galon ma voilà et puis hali ni e yɛrɛ filila kuma min na e yɛrɛ bɛ tila ka bɔ k'a y'a wallahi o bɛ kɛ o bɛ kɛ ni mɔgɔ y'i juguya cogo o cogo i bɛ k'a tigi fɛ a banna mɔgɔ y'i juguya fo n'a ma segin ma wallahi ne kɔnɔ jɛlen passe mɔgɔ si juguya tɛ ne kɔnɔ n'i y'a ye ne nɔrɔla e la kabini ne y'i dɔn bilahi talahi ne tɛ nɔrɔ adamaden si la ni mɔgɔ wɛrɛ ka kuma ye ne yɛrɛ ye mun remarqué ni yɛrɛ ye tant que an bɛ se ka san 20 kɛ tan fana ni ne ma erreur ye ni yɛrɛ ye a balan tɛ bɔ i kɔ ni bɔra i kɔ don min na fana diɲɛ bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ne tɛ tugu i kɔ o tiɲɛ diɲɛ bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ne t'i tɔgɔ tiɲɛ o tiɲɛ Ala k'an to ɲɔgɔn ye parce que ne bɛ temps fitini min kɛ ni ne ye 6 mois de kɛ i bolo wallahi teriya la a baara gundo tɛ poyi ne ni e fan fɛ inchallah Ala k'an to ɲɔgɔn ye Ala k'an to ɲɔgɔn ye merci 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 Robert Gay, il va au Dongo. Les grandes pages là qui aident le Mali là, puis là il y a encore RFI, encore France 24. Now t'es bénéficiaire de Doha. Wallahi, ani Premier ministre Shogel. Oh tiens, merci beaucoup. Merci beaucoup. Inch'Allah. Eh non, on te fait pas non, on te fait pas président moi. Merci beaucoup. Merci. Eh non, on te fait pas Touré. Touré ne te regarde. Programme Touré ne te regarde. Donc en bon là. Voilà, merci beaucoup. OK, merci. OK. Merci mbalmaou abela jele ya yesam. Ko Premier ministre Shogeli ko ça va très bien là où nous sommes aujourd'hui. Donc, il faut que nous ayons la paix. Allah ka nous ayons Premier ministre. Malien, wallahi, Premier ministre Shogeli, fatigué, séguin, Broujalou be Dakan, Aben Neni, Galon Ben Nourala, stressé ou Baka, mais te Hernani Soroka Sinoro, Halateta Soronaka Dimbaye, tellement abe faso fait, abe ka faso Bobolula, awa Premier ministre Shogeli be Choromine, Asimi Fanabeti. Wallahi, Asimi Fanabeti, Président Asimi bet kumara Asimi be shi fauteuil kono kuluba billahi talahi ambo tien fo Asimi ni Shogeli keni ayi dabu ye sinogotu ye o couple de koyi c'est le duo Asimi Shogeli wala o be barala mais ni yoro munu ma ambo lu fana fode o fana ka fode donc malien ala ka fanganya o tebe ko fe ka bala ko Côte d'Ivoire ko ou keleme ka Mali artiste ka concert de boycotté Côte d'Ivoire billet samedi 13 août 2022 ko Mali camion mununga ngata Côte d'Ivoire. Ou ya Mali camion do bloqué Mali ni Côte d'Ivoire yoro la coûte teme. Donc ou ya Mali on ka camion do bloqué yani Côte d'Ivoire tia coûte teme. A fond bambolo amena fanyana. Ama yini Malien dem bela jele fe moko shikana Ivoirien dogoya. Les Ivoiriens ce sont nos frères.
Malien mbe seginga kumaka. Mogo kana Ivoirien kelen dogoya Mali kono. Mogo kana boka Ivoirien kelen neni. Le Mali et la Côte d'Ivoire c'est le même pays. Ali Ivoirien yoni ke. Malien angan bolo dan dusula. Ali Ivoirien ko Malien ka artiste ou te teka concert ke ou ka dugula. Ivoirien betede. Alassane Ouattara ka mogo de du. Wallahi mbe seginga kumaka. Ivoirien betede. Mbe seginga kumaka. Ivoirien bete. Alassane Ouattara la fasabaga de du. Ivoirien bete ka Malien kele ayo bla aukuna. Le Mali n'est pas en guerre contre la Côte d'Ivoire. Ko Alassane Ouattara kanumbaga do de wulila ko anga artiste ou teta concert ke Côte d'Ivoire. Mogo si konu neni, mogo si kana Ivoirien si dogoya anga to autorité mogo ko. Ali bi ala ka jisuma ka froyi. Ko tara ko Mali camion ba do te don Côte d'Ivoire. Ou tara tuguni ou be ka Malien chaman Mali mogo chaman bali ku te fen chaman ke Côte d'Ivoire. O si kana dimi anya information do soro. Ameno kala Malien vous mena information en kala aw ne be jaka information na me ñogon fe. Voilà fleni. La autorité santé ni se ku bega mobili. Ala ara mala molu daga na on ta ni na raga mobili. Parce que on te mega na le escorte ko mo ne fe ko du quoi donc comme ça on te na sira fara la donc on jole même on a obligé ka ta parce que yo de fort. On a permis bu bolo bon ni se ku bega prendre bu bolo. Bon mais mobili tonuna on lui fait faux sans faire les data. Voilà, il va essayer d'assumer. C'est trop loin quoi. Comme je suis là, le monde tourne fait faux sans faire là. Un qui tourne à la plat. Vous voyez non? Voilà, on entend dans Hatlamboula, au moins il y a un monde, on m'a fait faire. Voilà, à peu près 3 ou 2 km niveau la péage là quoi. Voilà. Donc, il y a un mogo ka mobile de mine et Ivoirien ka frontière là, à vogal fraflanga vogal na me. Salam alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sina tete se ises krao ne tamama bamburo fifati banko sigara kanatu. Comme ya fo chuko mnango anga chedu anyo rubla kata kene kanga ta ko laje ko yere nya berbere mi aka foin. Angana na kuna foni mi titien amana dore foto ko fe. Kuma flafa bi mo tiga mo la. Anga chedu sire. Nya berbere yere fora anyana sisa. Oko chini bola sanfele. La présidence. Voilà. Côte d'Ivoire présidence. Mogo. Ko Alassane Ouattara ko de ko Malien ka camion kana do Côte d'Ivoire. Ou y'a kuma mun fode. Chauffeur ou y'a ne wole depuis sogomada fait. Parce que aw ka dana beneka ne te fait ka information di ma information mi nyangini. Dine file information ne bita soro mogo mba fonati e nafli. Ni mogo kelenga fonena ne be mogo fla ngininga ka mogo saba ngininga fo mogo duru ou be mogo woro. Ni ya confirmation sur un sur ka boka vidéo ke awa ni en file bita sur mogo woro de ou be mogo wolum la de nafli fili bi se ka côté bela ni mun sur avocat fleni ko ma ni mali mobile fen fembe mobile mali kono no ma do folo ki du susma folo voilà mu yere fana be yoro mina ko do war kono ya yoro e bi du susma e kero la ba voilà au conseil bi nana fara anga syndicat kan abarara non seulement ka kuma jamana fama on fait o ekili flana emi mu mina ka ta bla yoro mina ni ayoro mogote ma dun ti se ka to yoro ma ti yoro mina baloko be no bi se ka déplacer ka ta yoro mi la kanan no ni baloko bi se ka nyasoro amina to nyanyi ni folo oli anga komba folo parce que jamana ni jamana che afanga ka to ora me akon mina nseko de majira alors ni o ti se ka déplacer ka ta yoro mi o bi se ka fere baloko soro la amina fere nyini ka balu fere la o la tagai affecté o yoro la pour que o ise ka vraiment lafia o sigi yoro la donc kuna foni mi be pour le moment o le venir ina na dore foka faranika mo memba yimi me o le venir c'est ordre présidentiel voilà donc dossier melo akagiri longue dossier te mais adamaden dossier lo voilà akagiri a chogo kuma le baba donc amala le deri ala ka jisma ka fly kuma bana peu abela jele ame ko Alassane Ouattara de ordre di ko Mali mobile kana do Côte d'Ivoire blé au même moment Ivoirien do bora Ivoirien betere Ivoirien do bora comme Mali dogli dalaw ku te ta concert ke Côte d'Ivoire mais même mon fo Malien ngena Alassane Ouattara anya me ko Alassane Ouattara tara fege Macron fi France
ko Alassane Ouattara avion taka takas e Franci ko Macky Sall kanga bo Sénégal kana Assimi voir Malla donc Malien si kana Alassane Ouattara neni Malien si kana Ivoirien neni Malien si kana keleke Ivoirien si fait ko do be ka préparer Mali contre la complot international do be ka créer Mali contre la Franci be fait ka diaboya guerre de wuli Mali ni Côte d'Ivoire ni ñogonche mais Malien kana bi a piège kono ou be fait ka guerre civile de wuli Malien ka Ivoirien kele Côte d'Ivoire Ivoirien ka Malien kele Mali la o de plan be ka tracé donc Ivoirien ka wuli kata Malien kama Côte d'Ivoire Malien fana ka wuli kata Ivoirien kama Mali la ala kono ke aw kana do o la mes chers Maliens mes chers frères et sœurs maliens il faut jamais insulter un seul Ivoirien vivant au Mali c'est un conseil que je vous donne aujourd'hui Malien kele kana Ivoirien den kele neni ou be fait ka guerre civile de wuli au même moment Mali ni Niger frontière ko terroriste bora ko ka taga anga village do la kata mogo faga yi sogomada ina anyo information soro ou kelebe ka Mali yoro be de kalaya bi ou be Ivoirien na bo kubla Malien na o be ka Assimi nunu gende ka bo fanga la o be de ka Mali pouvoir ka affaibli o be de ka yira ko fanga yere de ka ataka boy awa Franci be ka guerre yere de wuli Mali contre la ne Mali ni Côte d'Ivoire toura nyogona domina o ye Mali ni Franci de toulé nyogona Franci be ti do Côte d'Ivoire ko fe ka Mali surasu attaquer ka Malien attaquer Malien au kana son ka bi au piège kono les Ivoiriens ne sont pas les ennemis des Maliens les Maliens ne sont pas les ennemis des Ivoiriens mes chers frères et sœurs du Mali restons soudés ça c'est une guerre qu'on est en train de créer entre les deux pays faisons beaucoup attention ayo koloside information dit là Mali vidéo Mali bemba ni befe mogo kana vidéo ke kibe Alassane Ouattara neni mais seginga kumaka Mali vidéo manu aya ke ala kamambolo flaben ko mogo shi kana Ivoirien kele neni mogo shi kana Alassane Ouattara neni ayu toy nous sommes en position de force nala position de force dima celui qui est en quête de la force allez de agressivité ta ko nyeshi ema il faut qu'on soit intelligent restons soudés restons derrière cette transition ani Assimi n'chegla togo togo anga to transition inko anga transition demain mais u jogo mu may ne bo fode u ku akilito transition demain ba ku lebu dongo do kan ay tigere fauku avec anga mo don kasola on ne va jamais accepter ça avec la transition ma ambu demain ame do fana do uye ka nyafo togo ni Malien anya information no fana soro togo ni ame no fana yira awla anya information mu soro anya meka fo ko fenga marala menaka marala ko jadisi baten de be ka bon Niger ou kelebe ka terrorisme glande Mali ni Niger frontière Mali ni Burkina frontière attaque be ka kenten dugo awla ala me worona bi anga surasu be ku défend alhamdulillah mais ame munye fo Malien nyana aw kana Ivoirien kele aw kana Ivoirien neni aw kana Alassane Ouattara neni oni ya ira ko Alassane Ouattara ka surasu sira amma oni ko Alassane Ouattara jotala ministre ko Alassane Ouattara jotala RFI re o fo ala yanga tiendama mais korote ko awni Ivoirien kan akele anga ni ko yike jinyama jolina o de message kumembulu ka nyesi balma Malien ma beki boloda itusula moko shikana Ivoirien sikele o message de kundo aw kambe